nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosi kan Bayangara kaw fɛ yen nɔ Mali cɛmancɛ yan fanfɛla la a ɲɛ 12 o bɛ Washington DC yan l'Amérique faaba kɔnɔna na aw bɛ VOA Africa kunnafoni turukalaw de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC Kajatu Tarawele bi alamisa décembre kalo tile 7 san 2023 kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan Bayangara mara musow ka misimisi welekanw an'u ka jigilatigɛ welekanw minnu ka ɲɛsin u ka cɛw ka fagaliw baw ani u welekiliw ma awa ne a lawaleyara kunungo kabi ntɛnɛndon a bɛ senna awa an bɛna na laseli kɛ aw ye olu kan tuguni bi ko kura balika nisɔngoya ka ti sanafara sigidala mɔgɔw bolo min taara ka taa falen siratigɛw la sifinw fɛ ka kɛɲɛ ni k'u jɛɲɔgɔn dɔw fagara mobilibaw ka sirabaga kasara kɔtigɛbaliw ka kɛɲɛ ni olu ye u ka sigidaw la Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ale ye Mali kiirisoba Cour suprême olu ka san o san tɔnsigi kɛnɛba kurubon kari bi alamisa sɔgɔmada in na Bamakɔkaw fɛ yen nɔ ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka walawala aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan ka segin tuguni ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw y'a k'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna na awa nin ye Kayatu Tarawele kumakan ye kabini ntɛnɛndon na Bayangara mara musow bayirika caman de bɔlen don ka wuli ka jɔw kɛ yaasa ka se ka u ka misimisikanw an'u ka jigilatigɛkanw k'olu laseliw kɛ Mali marabagaw ma ka kɛɲɛ ni u cɛw ka welekuli banbaliw ani u ka fagali banbaliw u bɛ kulew dajɛ la ko cɛw ban'u ka yɔrɔw la u cɛw bɛɛ sara k'u bɛɛ faga k'u bɛɛ ban awa ko Mali faamaw ka u kɔfilɛ u la an ka laselikɛla Tijani Wederagu ale tun bɛ a wulikajɔw kɛnɛ kan an k'a ka seereyaw lamɛn a taabolow kan ne tɔgɔ madame Tesige Umu Gindo le 10 novembre ne cɛ a taatɔla premier ministre y'u wele Sokala a y'u wele k'u ka taa mission dɔ la a taatɔla mission na u y'a minɛ parinu sɔngɔbiya an ye kow bɛɛ kɛ an ye lajaba kow bɛɛ y'a la an sɛgɛlen don bi an tɔɔrɔlen don surtout n ka denmisɛn ninnu u ka sunɔgɔbaliya kama f'a ye tension bila ne na baloko dɛsɛ banna cogo di i cɛ de ye fɛngɛ ye a bɛ taa mission na a bɛ fɛnw ɲini ka n'a di ma i k'a dun a taatɔla mission na u y'a minɛ san 2 n sɛgɛlen filɛ nin du kɔnɔ an sinamuso an mɔgɔ 2 de bɛ yen an 2 bɛɛ tɔɔrɔlen de don an ka denmisɛnninw bɛ bana an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min ne tɔgɔ ye Alimatu Tesuge ka bɔ Madina ka Dimali commune kɛrɛnkɛrɛnya la Madina yɛrɛ sisan nin ye san 2 ye o bɛ an ka mɔgɔ mobili tourner karu o b'a tourner ka taa n'o ye an tɛ mɔgɔ ye an tɛ karu yɛrɛ ye sisan yɛrɛ ne baden dɔgɔnin yɛrɛ u y'o minɛ ale le jɔlen bɛ du kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen la o ka mobili filmé a fɔra ko jenina an y'o ye mais an ma Amadu ye an ma a ka bolofɛn si ye a baralen b'u bolo wa a fagara wa an kɔni t'o dɔn ni Ala kelen tɛ a filɛ nin ye Bankasi depuis o minɛna Bankasi min commandant minnu bɛ yen nɔ ani o ka autorité ninnu olu se ma fosi kɛ ka an dɛmɛ ka yira la k'a fɔ k'olu bɛ na an dɛmɛ k'a fɔ k'u bɛ bɔ hali u ma se ka hakilisigi ko kuma u ma se k'o fɔ an ɲɛna. Aminata Togo ka bɔ Dimbali commune na ka taa 2021 na ka na se 2023 la an ka mɔgɔ min b'u bolo a bɛ taa mɔgɔ 30 ani kɔ mais o bɛɛ n'a ta mɔgɔ si tɛ ka kuma an fɛ ou bien an tɛ jamanadenw dɔ de ye wa mun de bɛ ka kɛ jamana nin kɔnɔ an kɔni t'a dɔn an bilama tiɲɛ yɛrɛ la an dusu kasilen don ka se degré min dɔ ma Ala de b'a dɔn sisan bibi in na kɔni ɲani b'an kan teri b'an kan ayiwa sisan an bɔra ka Mali Bayangara mara muso dɔw ka seereyakanw de nin ye ka kɛɲɛ ni u cɛw n'u ka furucɛw n'u ka somɔgɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fagaliw an'u ka lakanabaliya degun min bɛ u kan olu de kumakan kun filɛ nin ye ninnu ye ka tɛmɛ ne kunnafoni ye ntɛnɛn tɛmɛnen na ka ti sanafara sifinw olu fana ye wulikajɔ kɛ ka bali ka nisɔngoya ka kɛɲɛ ni ko mobiliba bolilaw olu ka sirabaga kasara kɔtigɛbali u ka sigida kɔnɔna la awa ko u taara ka taa mobili taara don u jɛɲɔgɔn dɔ la u bɔnɛna a nin na
a kɛra sababu ye Kati mara u ka yɔrɔ la sigida mara mɔgɔw kɔni balila ka ɲɔgɔn najɛrɛ kɛ yaasa ka se ka kuma kɛ a kan ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na. Lamisa Sangare VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Kati ale bɛ kuma a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Ntɛnɛn tɛmɛlen wulada fɛ Kati sanafara denmisɛnninw balila ka sira tigɛ minandonni mobilibaw la minnu bɛ bɔ Senegal ani Mauritanie. O tun y'a sɔrɔ u tɔɲɔgɔn dɔ de fagara mobiliba dɔ fɛ sibiri su. Bɛɲɛ ye wulikajɔla dɔ ye ale b'a ko ɲɛfɔ. A tɛ 2 mois bɔ fɔlɔ nin ye accident filanan yɛrɛ ye. A bɛɛ bɛ kɛ yɔrɔ kelen ye. Fɔlɔ in o ye muso kɔnɔma yɛrɛ ye. A tɛ kalo 2 bɔ. Ale nin tor'o la. Min fɛnɛ kɛra nin kunu o y'an yɛrɛ ka jeune procureur dɔ ye. Bɛɛ bɛ quartier fɛnɛ kɔnɔ yen nɔ. A bɛɛ ye accident kelen ye. A bɛɛ ye remorque ninnu ye. Nin ko in de b'anw dala yen nɔ vraiment an yɛrɛ kɔni an bɛ autorité de an wulila ka s'o ma u k'a lajɛ an bɛ se ka nin ko dilan cogoya min na ani ɲɔgɔn cɛ sinon a tɔ kama nɔgɔn dɛ an bɛ yɔrɔ min na population min yɛrɛ sanafara kɔnɔ u dusu man kantalen don. Mohamed Sangare fana ye dɔ fɔ anw ye u ka degun na. Il y a longtemps que an bɛ nin ko kelen kɔnɔna na depuis goudron ma da sira in na et à chaque fois il y a des gros porteurs n'u ma yɛlɛ sennamɔgɔw kan u bɛ yɛlɛ mototigiw kan u bɛ sira bila ka taa don mɔgɔw ka so la. Et à tout moment, ni accident kɛra, on essaie d'engager des pourparlers avec les autorités. An b'an sigi an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya. Mais solution fɛn fɛn bɛ yen qu'on a arrêté jusqu'ici, o solution bɛɛ y'u ka limite yira. Nin kasara kɛlen ye mɔgɔw la funtɛni Kati fan bɛɛ a ko kuma cayara kosɛbɛ. Abdou Mariko fana b'a hakilinata fɔ. An bɛ se k'a fɔ Kati yan siraba kan sariyaw tɛ ka labato. Autorités tɛ ka sariya boli mobili bolilaw kan. Mobili bɛna jɔ yɔrɔ min ka d'u ye. Bon mobiliba ninnu yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka ɲini u ka jɔ yɔrɔ min na n'o ye parking. Vraiment u ka contrôle kɛ. Mobiliba fana a boli kan ka jɔ tile fɛ. Adama fana ye mobilibaw ka kasara caman ko da sirako de kun. Dugukɔnɔna nin yɛrɛ mobilimisɛnninw yɛrɛ dama bɛ ka sira nin yɛrɛ lɔbɔ surtout ka se mobilibaw ma. Kabi ma se péage la fo ni donna carré kɔnɔ n'o tɛ sira yɛrɛ tɛ. Sinali Jabate fana y'a ka fɛɛrɛw fɔ a ko la. Ka bɔ Kati poste la ka taa fo Samɛ sira nin ka dɔgɔn. Yɔrɔ min bɛ n'an b'a fɔ ko zone de stationnement bolifɛnw bɛ se ka fɛɛrɛ minɛ k'u jɔyɔrɔ min na maaw fana bɛ taa feere fana kɛ o yɔrɔ la. Ni mobilibaw ka ca sira kan o man ka boli a yɛrɛ ma Kati poste la fo Bamako ko polisi kelen fila t'a kɔ k'a suit fo ka taa se a seyɔrɔ la. An ka chauffeur u bɛ boli ni vitesse ye kojugu wa caman bɛ yen u ka bolifɛn fana frein t'u la fana yɛrɛ. An ka baara kɛ ni hakili ye pour que an bɛɛ bɛ lafiya sigida la. An sera o kɔ Kati farada poste la. Mobilibaw caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen min na ka caya. Yen u dɔw jɔlen bɛ bin u yɛrɛ ma tuma bɛɛ ka mɔgɔw bolominɛw tiɲɛ ani tuma dɔw la yɛrɛ ka nin bɔ. Bagarindaw. K'i minɛ piège la ka se barrière la gitron bɛ sanfɛ yɔrɔ dɔ bɛ duguma mobili min jɔlen filɛ mun y'a bin sira cogoya parce que n'a tun b'a bɛ jɔ gitron kan ka tile i b'a ye mobili wɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ. O tuma mobiliw bɛ bin ka caya tan wa. San o san b'a miiri mobili fila bɛ bin nin yɔrɔ kelen na yan soit a bɛ arrière la k'a bɛ garde soit a natɔla sɔn'a ka jɔ a ka bin o puis a bɛɛ bi bin a tigɛ bolila dɛ bon nin benni min filɛ nin wulili ni a minɛ labɔli a ye hali ne ko 3 millions a b'a bɔ mobili yɛrɛ la a vitre bɛɛ ci ninnu kanifo bɛɛ tun ye gasoil a bɛɛ b'a kalama yan. Bouakar Traoré ko nin ko la ko sira kan ka fɛrɛ de. Autorité a moyen de tu ye wa ou bien fɛn min don an kɔni t'a dɔn o sira in man ka to voie kelen na abada ka daminɛ yan fo Samɛ sira yɛrɛ tɛ yɛrɛ. Nisɔngoya kanfɔw cayalen ntɛnɛndon Kati mara ɲɛmɔgɔw ni wulikajɔlaw ye ɲɔgɔn ye balalen dɔ kɛ sufɛ. Haruna Berete bɛ kumaw kan kɔmanancinin don Kati sous-préfet. Population y'a ka nisɔngoya yira accident ko in fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na donc an fana kɛlen ko kunnafoniya mɛn Kati kumana ka bonya an d'a ka yamaruya kɔnɔ la an ye ci bila ne ni maire ani posilakaw finitigilaka fɛn fɛn bɛ yan nɔ an ka sigi a kuma na pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que dɔ bɛ se ka bɔ siraba ka kansara na cogo min na an y'a f'u ye ko jamana in mago bɛ basigi da halisa bi an bɛ procureur dɔ ka suturali la o y'a sɔrɔ en même temps an bɛ kan kɔnɔna la surasi 7 olu tora jamana ko la les armes à la main baara min bɛ sen na ala de b'a dɔn ni siraba ka kasara dɔ kɛra o man ka kɛ sababu ye an ka ɲina o baara kɛlen kɔ o de sɔrɔ an sigila an kumana ala barika la an ɲɔgɔn faamuya. U bɛna jɛn ka jɛkulu dɔ sigi n'olu bɛnna fɛɛrɛ min kan mobiliba ko la o bɛ lase jamana ɲɛmɔgɔw ma don nataw. Lamisa Sangare Kati VOA Bambara. Nin tɛmɛnen kɔfɛ a yirala ko bi alamisa sɔgɔmada in na Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ale taara ka taa Mali kiirisoba n'o ye Cour suprême ye olu ka san o san tɔnsigi kɛnɛba a y'o kurubunkari kɛ. Mariam Kuyate bɛ laseli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. Sɔgɔmada in na Bamako kiiritigɛsoba la n'o ye Cour suprême ye sariya tigilamaw a fini fimantigiw fara a bilenmanw kan ninnu bɛɛ lajɛlen tun kɛlen bɛ ka kɛnɛ fa tewu u ye ɲɔgɔn dalajɛ min yɛrɛ bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen yaasa k'u ka san barakelenw fo ka taa se u ye gɛlɛya minnu sɔrɔ u ka baara hukumu kɔnɔ ani u ka laɲiniw k'o ɲɛfɔ jamanakuntigi ye ɲina barokun tun bɛ min kan o de ye tileniya ani fasodenɲumanya Mali kura kɔnɔ. Musa Gindo ale ye kiiritigɛla ye
a be ɲɛfɔli kɛ an ye nin barokun in kan. Bon comme an bɛ wagati min na an bɛ transition na ko caman bɛ ka kɛ mɔgɔtigiw bɛ yen nɔ wariw bɛ sonyɛna fɛnw bɛ kɛ tribunal kuraw caman ci créer la o ye kiiritigɛyɔrɔ ye citoyenneté bɛ don a la n'o ye malidenya yɛrɛ ye parce que bi malidenya a bɛ bɛɛ dusu la gɛlɛyaw ka ca gɛlɛyaw ye jumɛn ye fɔlɔ dossiers ka ca kiiritigɛlaw man ca 518 de bɛ Mali bɛɛ tɔgɔ la an ka kiiritigɛyɔrɔ fana ka dɔgɔn kiiritigɛyɔrɔ ka jan mɔgɔw la n'i y'a lajɛ sisan n'i ye kiiri kɛ Sikaso sisan n'i ma jɛ ni kiiri ye i bɛna fɔ Bamako kiiri sɔnalidonbagaw kumana n'an b'a fɔ ma ko avocat o fana ye kangarida gɛlɛn caman fana kɛ k'a da yuruguyurugu ni fɛnw kan bon ani adamaden Mali janya bi an bɛ Mali kura de kɔnɔ fo an ka boli o sira kan o fura dun se ka kɛ sariya kɔ. Baara minnu kɛlen kɔ san 2023 kɔnɔ ani u ye gɛlɛya minnu sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen dalen kɔ jamanakuntigi tulo kan sariya tigilamaw ye laɲini caman kɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ don san nata baara borodalenw na. Musa Gindo ale bɛ u ka laɲini bakurubaw walawala an ye. Avocat yɛrɛ recommandation kɛ ko k'a lajɛ ka sariya baarakɛlaw k'olu don ba la k'u former k'u bila dossier caman kan parce que dugukolo mankan ka ca trop sariya kura tar'o kama pour que ka dɔ bɔ dugukolo mankan na ka lajɛ kiiritigɛyɔrɔ kura minnu fana dayɛlɛla n'o ye ka taa bɔlɔlɔ kan ka mɔgɔ buruja faso nafolo ta k'o dun i kelen ou bien tuguni ka a tɔgɔ denmisɛnnin fitininw ani musow ka bi ka komi an bɛ siège d'activisme na o kuma o ladikanw dira recommandation caman kɛra ka taa o sansi fana kan a kana lajɛ tribunaliw ka ca an b'a fɔ tribunal de droit commun ni sonyɛni fitininw ni furusaw olu bɛ kɛ yɔrɔ min ani bingali min bɛ ka kɛ musow fana kan o fana don a la fɛ parce que muso yɛrɛ de fana ye thème in présenté. Sariya tigilamaw ka ni lajɛba ɲɛmaya o tun bɛ colonel Asimi Goyita bolo lɛri saba bɔɲɔgɔn furancɛlatɛmɛ fanga ye sariya tigilamaw bɛɛ lajɛlen lamɛn ni ka sɔrɔ k'a yira k'a na a jɔ a jɔyɔrɔ la ni laɲini ninnu ka se ka ta ba la yaasa Mali kurako min yɛrɛ bɛ sen na o ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen sago ye. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka tɛmɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye yirala k'a fɔ Sierra Leone jamanatigi kɔrɔ Ernest Bai Koroma ale welela bi alamisa la bɔgɔ jeninen kan polisiw fɛ k'a ka mara ka taa u fɛ yen nɔ yaasa u ka taa lamɛn taabolo minnu kɛra u ka jamana kan n'a bilala fangadafiri kun novembre kalo tɛmɛnen tile 26 waati la ayiwa ni laseli ninnu kɛra u ka kunnafoni minisiriso fɛ AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔw ye Koroma n'ale ye Sierra Leone jamana mara kɛ ka bɔ san 2007 la ka taa se a san 2018 ma kan ka taa u ka sɛgɛsɛgɛli gundo la Freetown u ka capitale la ayiwa a welelen de don yaasa ka taa dɛmɛ don polisiw ma a sɛgɛsɛgɛliw kɛ kosɛbɛ a koɲa ninnu taabolo ninnu kan awa ni laseli ninnu kɛra ministre min bɛ u ka kunnafonisow kunna Cherno Aba fɛ Kiev ye laseli kɛ bi alamisa la k'a fɔ ko u ye bɛnkan sɔrɔ ni l'Amérique jamana ye min bɛ u dɛmɛ ka fɛn min ye kɛlɛkɛminɛnw caman ye olu dilanni kɛ Ukraine yaasa u ka se ka jɔ kosɛbɛ Rusila binni min kɛ u ka jamana kan o kɛlɛ kɔrɔla la awa nga a yirala k'a fɔ ko a bɛ bilalen jatigɛ dɔ kɔnɔna na awa min bɛna sɔn ka kɛ farafarali ye ani bɛnbaliya kan dɔw ye u ni jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛla la sanjiba belebelebaw minnu kɛlen bɛ ka bin sisan farafina kɔrɔyan fanfɛla sigida maraw kan kabini octobre kalo tɛmɛnen ninnu na kɛra sababu ye ka mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna bɔnɛ u ni na ayiwa nin y'a wagati jan ye nin sanji ninnu b'a la ka jigin a koɲa talen bɛ k'a da ko wagati yɛlɛma de kun nin laseli ninnu kɛra ayiwa fɛn min ye cakɛda belebeleba min n'a bɛ jateminɛ kɛ duniya wagati yɛlɛmaw u taabolo ninnu kan n'a bɛ wele ko World Weather Attribution ale fɛ awa a yirala k'a fɔ ko a gɛlɛyara kosɛbɛ Ethiopie, Kenya ani Somali jamana kan. Zach Prod.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ni an seginne ka na an ka studio kɔnɔna la yan Washington DC ayiwa ka fɔ aw ɲɛna halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de kumakan na minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka jɛmukan in na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Abiyankaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan Radio Parisien an bɛ sɔrɔ kan San Mara la fiɲɛ turukala 98 ani 8 kan an bɛ sɔrɔ Gawukaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 106 ntomi ni 1 kan Tumutukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 ntomi ani 7 kan Koro Banjangara mara la an bɛ taa fiɲɛ turukala 97 ntomi ani 2 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ nin waati in na an ka bɔlɔlɔsiraba fɛ n'o ye www.bambara.com walima a b'an sɔrɔ live la an ka page ka Facebook Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye Sikaso mara la sungurundenninw sifinw olu b'a la ka ban l'école ma ka taa sanubɔ dingɛw kɔnɔna na k'u bɛ taa baara kɛ ka taa sanubɔ baaraw kɛ hakaja marakɛlaw bɛ u seko damayira bɛɛ lajɛlen na ka laselikanw d'u ma ka ladilikanw d'u ma ko fɛn ɲuman tɛ a bɛ na ni kɔlɔlɔw ni fɛn minnu caman ye u bɛɛ la a kɛlen bɛ k'u kɔtɛgɛbali de ye Hawa Bamba n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Kɛnɛdugu ale bɛ laseli kɛ an ka lamɛn ka taa sɔrɔ nin baara in bɛ kɛ kabila wale bi dama Sikaso mara kɔnɔna la a baara kɛra baara ye min fanga bonyana kosɛbɛ sabula dama cayara Sikaso mara kɔnɔna la o y'a to musomanninw waasa ka se ka u ka kɔɲɔminɛnw sɔrɔ caman ye kalanw dabila ni ka boli ka taa damadaw la nin waleya in Gilajɛ denmasaw ka fɔ la n'o ye dugu ye min ni Sikaso cɛ bɛ kilomɛtiri 75 ɲɔgɔnna la ko olu yɛrɛ de nɔ ye u denw ka kalan bilali ye ka taa damadaw la Setu Kone ale ye masa ye Gilajɛ fɛn min an denmuso bɔlen kalan na ka taa damada la an denmasaw nɔbale bara sabula an y'an denmuso kɛ jagokun ye ka taa sɔrɔ o ka kalan nafa ka bon ni bɛɛ lajɛlen ye Kaja Jalo ale ye musomanin ye min sisan bɛ san 15 la n'a bɔra kalan na ka taa Gilajɛ damada la wagati min an b'a kuma ɲɔgɔnya a kun bɛ ka bɔgɔ ko waasa ka sanu bɔ a la ne bɔra kalan na ka na damada la a y'a sɔrɔ ne kun bɛ kilasi 7 nin ye ne san 3 ye damada la n bɔla fɛn min kama m'a sɔrɔ n y'an kalan tiɲɛna a nimisabali bɛ na Gilajɛ kalanso ɲɛmaw olu ye nin kuma ni sɛbɛntiya n'o ye musomanninw ka kalanbila ye ka taa damadaw la Sulemani Jalo ale ye Gilajɛ kalanso ɲɛmaa ye a ka fɔla ale ka kalanden musomanw si ma san sɔrɔ kalan na sabula fɛn fɛn mana se kilasi 7nan ma o bɛ kalan bila ne yɛrɛ ko fɛ ne ka denmisɛnnin bɛɛ bɛ bɔ ekɔli la à partir de la 8e année 7e 8e 9e année a bɛɛ bɛ bɔ ekɔli la dɔw bɛ taa damada la u ye dɔw wele k'u furu donc o de bɛ anw de fɛ yan ka cɛ o de ɲɔ yɛrɛ de ne fɛ yan ne ka kalanko tɛ bala ça me fait 10 ans ici voire même 11 ans tiɲɛ na ne yɛrɛ ka ekɔliden tɛ impression ma ko nin filɛ nin ye nin wɔɔrɔ na ye non a ka kabako bɛ ne yɛrɛ la dɛ musomanninw ka kalan bila ka taa damadaw la kɔlɔlɔba de b'a la Fali Dunbiya ale bɛ baara kɛ muso den ani denbaya ka cakɛda la Sikaso a kɔlɔlɔ ye jumɛn ni jumɛn ye dɔw ye denmisɛnninw dɔw bɛ se ka bi daba kɔnɔ n'i bɛ to a la damasɛnɛw bɛ se ka bi caman kan fɛnɛ ka cɛ ni musoya k'u la k'u mago sa o dɔw bɛ se ka kɛ bana jugu ye o dɔw bɛ se ka kɛ kɔnɔ ye o dɔw bɛ se ka kɛ kojugu caman bɛ se k'u sɔrɔ damada la ka taa sɔrɔ kunnafoni caman de bɛ ka di projet mɔgɔw fɛ walasa nin waleya bɛ se ka dabila cogo min na Sikaso mara kɔnɔna la Fali Dunbiya ale bɛ baara kɛ muso den ani denbaya ka cakɛda la Sikaso TPAE bɛ baara caman ba de kɛ an bɛ kunnafoniw di an bɛ yala sigidaw la an bɛ yala damadaw la an bɛ tɔnbolomaw kunnafoniya an bɛ mɛruw kunnafoniya an bɛ denmansaw kunnafoniya kɔlɔlɔ min bɛ denmisɛnnin ka damadala taga la nin b'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kan ka i fanga fara ɲɔgɔn kan walasa musomanninw ka kalan bɛ se ka don ba la cogo min na Sikaso mara kɔnɔna la Awa Bamba VOA Bambara ka bɔ Sikaso aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la
décembre kalo ale ye sida banabaatɔw olu sida banakisɛ kɛlɛli o ɲɛnamaya kalo de ye awa o de hukumu kɔnɔna na mali kunnafonidila minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara ye ka kɛnɛya kunnafoniw di mɔgɔw ma olu ye wele bila Dr Basiru Jalo ma ale bɛ baara kɛ u ka cakɛda ba la Bamakɔ yen ka baro kɛnɛ sigi ka kuma ni a ye awa Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye tun b'a kɛnɛ kan ye a ye seereya dɔw sɔrɔ a fɛ an ka u lamɛn. Sida bana in halisa a bɔlen don kosɛbɛ a bɔlen don mɔgɔkɔrɔba kunda la cogo min na a bɔlen don denmisɛnnin kunda la o cogo kelen na mais jateminɛw y'a jira k'a fɔ n'i ye a joli sɛgɛsɛgɛ ta fo ka se furakɛli ma fo ka se banni ko ma banako la denmisɛnninw tɔɔrɔlen don kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbaw kan donc o de an bɛ fɛ k'o de sinsin o kan jɔyɔrɔ ka yɛrɛ denmisɛnninw na kosɛbɛ. Mɔgɔw tɛ fɛn min jateminɛ o ye denyɛrɛninw de ye woloba minnu b'a bila denw na i b'a dɔn yɔrɔ jateminɛlen tɛ parce que kɔsa in na jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mɔgɔ t'u bolo jigi sida ko la kosɛbɛ yala o bɛ lahala jumɛn. Effectivement bolo kun jiginna sida ko la kosɛbɛ anw yɛrɛ y'o jateminɛ wa n'an taara région kɔnɔnaw na dɔw yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna k'anw yɛrɛ kun hakili la ko sida ko banna donc o bɛ sida kɛlɛbagaw interpeller kosɛbɛ. Ça veut dire que an ka effort kan ka bonya kosɛbɛ sensibilisation ka walasa mɔgɔw ka bɔ a kalama k'a fɔ ko a ma ban halisa a caman bɛ yen i y'a fɔ cogo min na fɛn t'an tɔɔrɔ bi ka tɛmɛ o kan k'a fɔ que sida bɛ continuer ka yɛlɛma den na alors que bi diɲɛ kɔnɔ furaw bɛ yen fɛn sugu bɛɛ bɛ yen min b'a kɛ ni muso kɔnɔma y'a ta n'a kɔnna ka bɔ a kalama ko sida b'a joli la n'a y'a ta bana den tɛ bana sɔrɔ n'a fɔra ko o avancéw kɛra olu moyens b'an bolo diɲɛ kɔnɔ mais ko à présent anw fɛ yan mɔgɔ muso kɔnɔmaw bɛ ka continuer ka bana yɛlɛma u den na parce que u yɛrɛ t'a kalama juste. Donc ça c'est très grave. Je pense que nous sommes tous interpellés. An bɛ interpellé len don anw dɔgɔtɔrɔw ani aw yɛrɛ radio baarakɛlaw ni télé baarakɛlaw an bɛ k'an cɛsiri pour que kunnafoni bɛ se ka cɛ cogo min na bɛɛ ka bɔ a kalama k'a fɔ effectivement bi an sera yɔrɔ la den man ka wolo ni sida banakisɛ ye tuguni. a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. An ka Mariam Traoré lamɛn sisan a bɛ bani sira la ani Ama Sotiyala Fitinɛba o kunnafoni labanw di an ma. maa minnu ye kasara sɔrɔ ni dankarili senfɛ Palestine dugudennin in kɔnɔ yɔrɔ min lakodɔnnen don n'a dugudenw caya ye mɔgɔ fagata hakɛ o sera mɔgɔ 16 ni mɔgɔ 200 ma an bɛ waati min na i komi sisan ko 100 o 100 70 ɲɔgɔn o bɛɛ lajɛlen ye musow ye minnu si ma se san 18 ma i n'a fɔ Hamasu ka kɛnɛya minisiri o y'a lase cogo min na Israel jamana finitigiw u ka wulikajɔ senfɛ ye dɔ fara u ka baaraw kan ni marabolo kɔfɔlen a n'a laminiw bɛɛ lajɛlen na nin y'o kalo 2 ye wulikajɔ dankarili belebelew caman tugulen ye ɲɔgɔn na a yɔrɔ kofɔlen na Hamasi finitigi jɛkulu fɛ kabiri kɛlɛ daminɛna bande Gaza kɔnɔ ko mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 200 de ni bɔnɛna Israel jamanadenw na minnu fanba bɛɛ lajɛlen tun ye dugudenw ye ka fara o kan mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 38 olu de minɛlen don Israel jamanadenw na bande Gaza la minnu bɛɛ lajɛlen bɛ bolola maa 200 ni mɔgɔ 40 minɛlenw cɛla bande Gaza kɔnɔ i n'a fɔ Israel jamana ɲɛmɔgɔw ye a kunnafoni lase cogo min na kɛlɛkɛ saribaw camanba ka fara mɔbili blendew kan minnu bɛɛ lajɛlen ye Israel jamana finitigiw ta ye donna bande Gaza kɔnɔ Kani Younes o min ye Palestine duguba dɔ ye n'a filɛ nin ye u ka jamana woroduguyan fan fɛ Israel jamana finitigiw y'a lase k'a fɔ k'u sera ka Hamasi finitigi jɛkulu mɔgɔ caman de faga ye min kɛra u ka wulikajɔw senfɛ ka ɲɛsin nin jɛkulu maramafɛntigi ninnu ma u ye kunnafoni laban minnu di o senfɛ y'a yira ko mɔgɔ 80 ani mɔgɔ 7 de fagara o yɔrɔ kofɔlen in na kabiri fitinɛ seginna ko kura Gaza o dugu kɔnɔna la Hamasi u ka jɛkulu jatilen don i n'a fɔ terroriste jɛkuluba Israel jamana fɛ ani fɛnɛ ka fara États-Unis, Royaumes-Unis ani Union européenne minnu bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ye taabolo kelen ka ɲɛsin
ɲɛsin hamasi finitigijɛkuluw ma nasira wɛrɛw fɛ a yirala k'a fɔ ko ja caaman olu de la tɛmɛna kunu wula fɛ ja minnu kɔnɔna la a yera ko mugujugu min bɛ wele ko salvorokɛti o caaman cira ka bɔ bande gaza fanfɛyɔrɔw la ka ɲɛsin Israɛl jamana fanfɛ ja kelen ninnu kɔnɔ kɛlɛ o yera u ka bɔlɔnkɔnɔnaw caaman na a ka ca ni mugujugu rɔkɛti 11 ye minnu bɛɛ lajɛlen cira ka taa Israɛl jamana ma min bɔra bande gaza kɔnɔ nin y'o kalo 2 ye yɔrɔ min na kɛlɛ gannen don i n'a fɔ kunnafoni labanw y'a seereya cogo min. Ayiwa an ka tɛmɛ ni an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye Siyaka Tarawele bolo. Halisa an kumana muso serantolantan kan Mali muso forobatɔn équipe nationale bena ye CAN muso kɔrɔbalenw ta phase finale kɛnɛ kan Maroc san wɛrɛ 2024 min tun ye a CAN éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw ye a tako labanw kun cɛra. Mali ye se sɔrɔ Laginɛ kan tagali ani kɔsegini bɛɛ la. Kɔsegini ɲɔgɔndan tana kuna sini tarata décembre kalo tile 5 san 2023 in na stade Lat Dior de Thiès la Sénégalikaw fɛ yen. Kanankolo celu 3 Mali kanu na o y'a ɲɔgɔndan jaabi ye. Laginɛ jɔ lamagara Mali muso serantolantana Fatumata Jara fɛ sanga 41 na sanga 58 na Umu Kone ye Mali celu 2nan don. Waati kofɔlen banna sanga 4 ka yɛlɛ o sanfɛ Agaisha Jara ye Mali celu 3nan don. Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Salum Museni Mohamed ka kumakan na a bɛ dɔn kɔ nisɔndiyalen don kosɛbɛ a sɛbɛ tun b'a ma a y'a yira ko cɛsiri ka baara don. Waati dɔ kun sera mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ franchement an bɛ ko min kunna an bɛ se ka lase yɔrɔ la u hakili tɛ yɔrɔ min na. Ɲinan ta Ala y'a nɔgɔya 4 matchs 4 victoires ça c'est du jamais vu ce n'est jamais fait au Mali éliminatoire la. An ye min don n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa 20 na n'i y'a match 4 fara ɲɔgɔn kan an bɛ Ala fo k'Ala barikada n bɛ denmisɛnninw fo yan yɔrɔ la denmisɛnninw y'u cɛsiri an y'a f'u ɲɛna u ka carrière de bɛ yen u k'u ka carrière jateminɛ u bɛ ko kɛ bi na u ka carrière jateminɛ an ka taa an ka performance ɲini Ala barikala bi Ala ye an dɛmɛ an ye qualification sɔrɔ. Maître Famakan Dambele ale ka baara ɲɛsin bɛ muso serantolantan ma Mali serantolantan fédération na a ma ka nisɔndiya dogo fes. Qualification min sɔrɔla vraiment a diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ. N ye tolantan ye cogoya min na ce qui veut dire que équipe nin n'a dɛmɛna kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ mun ɲini an b'o sɔrɔ. Ne bɛ mun ɲini autorités fɛ n'i y'a mɛn ko préfet forme ni nin tɛ kelen ye. Hakilina jiginna ɲɔgɔndan in tagali la Bamakɔ novembre kalo tɛmɛnen tile 30 Mali musolakaw ye se sɔrɔ Laginɛtaw kan kosɛbɛ cɛli 7 Mali kanu na farafina jamana 12 minnu bɛna ye CAN musolakaw ta 2024 Marokokaw fɛ olu dantigɛlen filɛ Afrique du Sud, Algérie, Botswana, Ghana, Mali, Maroc, Jatigi, Nigeria, RD Congo, Sénégal, Tanzanie, Tunisie ani Zambie. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. An balimaw ne ne tun ye an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka di aw ma an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabula jɛmukan daminɛ la an ka nɛgɛ kun darakilen don mɔgɔw tun bɛ kan ka laɲini kɛ ko u kun tulo tɛ an na an b'o hakɛto ɲini aw fɛ jɛmukan labɛnna chaque tir'u fɛ ayiwa laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ ni tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Moribo daminɛ ko di Ala mɔgɔ kelen fɛ i mana fɔ i tɛ jɛni ko di Ala mɔgɔ kelen fɛ dɔnkili laminɛ mɔgɔ kɛ ɲɔgɔn la mɔgɔ kelen ma sabu man dɔgɔ Mariamu k'i wele i tɛ jɛni i barika k'i mana nin yɔrɔ mɛn tɛ k'i n'a minnu fɔ kɔni fɔ Musa ye bisa ka y'a juru fɔ kɔnɔ bɛɛ kuma dɛ a Bagaji wele ka Moribo Dambele wele ka journaliste fama wele ka Bokoro ka boya ka wase ita jini a barika Mali kurala be ya bamara mɔgɔw ani ko